yin kalimin ke ko abe sunna mo ahli sunna wal jamaa ka aqida kono ni mo min sara hari kafiriya de ka anta fo ka kere ya ko karasa pasiga fara kafira ka be jahannaba kono sunna mo te soma sunna mo ko de ni mo min sara kafiriya ka an sira lemba koro an joro lemba koro an b'a fo kafiri bebe do jahannaba kono ni mo sara kafiriya ka ibe do jahannaba kono sunna mo b'a fo nin cogo la mais karasa kafiri de do sara kafira ka be jahannaba kono tanke delila masabati min ka jahannaba kono doma sunna mo to fo ni fana ka fam sunna mo te mo kere ya ka sere ke ye kibe ari janna kono hari ni sara mu'mini sara islamai uta fo kuibe ar janna kono fo della sabatira ko munum be ar janna kono delle mo munum kere ko be ar janna kono sunna mo ba fo ko lu be ar janna kono me delle wala mana mo ka ar janna kono do makka fo ko be ar janna kono sunna mo ni sara har ye mu'mini ye islamai u ba fo ambe hera jigaye ambe nema jigaye ambe hera jigaye me utte dankaniya ka ko be ar janna awa bo chogo kelende la sunna mo bolo ni mo sara kafiriya ka o ba fo hadisa unana aya unana la ko kafiri bebe do jahannaba kono me karasai kafiri da sara kafiriya ka sunna mo te dankaniya ka ko ibe jahannaba munna parce que mo do e nya koro asara kafira la e de nye koro me iba soro ani mboto ani alache atubira dusukun kono ani alache ala ya tubu mina ta kalama oda to sunna mo ko kana fo ko be jahannaba ko ba fo ni mo mi sara kafira ka abe jahannaba kono ni mo mi sara kafira ka anjoro lemba ko lahara me kana dankana ko karasa sa kafiri doro asara kafira ka be jahannaba kana fo parce que ani mboto ani atigi ala min temena uni nyogonte tado asera tigi ala ma chogo mi lahara itado donc ko kana dantige ka bo ako ko sunna mo ka haklina min fulani ka gida min fulani ko ni hadisa be fara nyon ka chogodi ko hadisa min nana ko ciden ko cedo ma ko ni temena kafiri kaburula ika afwa tigiye ika atigi kibariya ko be jahannaba kono o hadisa don ke ba ko masa don ke ba ko hadisa inte hadisa sahalenye Hilloane bo hana ko yala folo ni yere bi ka terrain fere ou be commission min fo ko abe di terrain fere la uma ko kseruma e yere sembe se kaye olawa bo nimbe sage kata jamana kallada uma ani fere le kala kallada na ya surabu kallada kono nimbe e ka terrain fere ni ya saratu ka ewa commission min be soro nyere sembala no ya soro donen bu bolo obu kala da kono basitala mais na ya soro emin ka teredo abella da kono saratu kono ete dode e yere sentala ulu munum bake ka fere ulu de sembala ulu de be commission intila na ya soro ode donen do bolo isentala eta e ka uyu bila bara de la uku ka teren fere ki ka wori dima ulu fana be boli minke commission nye ulu kasarade na ya soro bu kala da kono basitala ikadwa kono mais na ya soro donente commission koni yere de munu nye kursi unu fe boli ko ulude taro eta yere ka worje de kana dima ye hakke min fuye e sente yala donc commission be di mo gonu de munu nye boli ni terrain ferelike ni nyenye nen kal folo jabu fulana ko o ko ka tere di mo ma masala e ka tere ni million fulado iba fo ne ka terrain fule ne ko ni ba fere ne be million fula de nyina ala mais ni eye mi suraka ikambo de ma
ni fere sugu min fule ni nye ndella ka fo ko dor kibaw ye ñogon so sala kam minan di mugoma ne ka priye ni nye ne tay ni nye me ni yere ye min suraka o yitay ko dor kibaw do ko qararu bala ko atigi bese ka ke ate fen suraka ale be yala ka kiliya nyini e hakke min fo ate fo suraka a bese ka ke fana abe do suraka me abe min suraka ka dogama aka dogo aka boli na ka barama a bese ka ke fana abe se ka chaman suraka fo e yere fana nyabe bo ale ta no fe ko ola qararu bala ko atebbe ko iki ka terenda madro karasan ka tren fule afere ni afere la abe be aka sarala ni teren fere la ni fana be aka sarafo e wonne be teren fere yere me na fere la ne ka saray ni nye abe be wala ni ka teren fere la iba sara me nko sosoli bala bro semi rahimahullah ka kuma dobe aba foni ate daga me aka kuma dobe isagira ka kuma doye allabana kayira kunni sugu tanke eta donna neta ninde ni eye min suraka ko basitala no semi rahimahullah ale bafo ni chogola ka kuma dola ako basitala kam minandi mugoma ube yafo chomi kitrenda mo neta ninye me ni yere min suraka wita ko basitala Bo ko ewa shigo an ko mo kana dantige mo kar janna donena de lama sabati mina ni isu esugora ko karasa ala ya farama abe arjanna kono ko yala ko fatigiye bashi bolawa bashi tolo ba fo ninde matilika busra lil mu'min busra la qurura ka fatigiye akrasa ne sigora ko ala ya fara ika karasa ma be arjanna kono pour akan ni sonja bashi tala me kana marasa do atigila atigi kana marasa ni ninye wodi yato uko sogo nyuma ko abe hada maden ni sonja me akani marasa sogo nyuma be hada maden ni sonja de me akani marasa atigi fana kana tan ninta de kata boli ni ninye konne ka karasa be arjanna kono ay ni sonja de aforiye me akani marasa de ko abe arjanna kono de parce que ni cide bora la cide no nabiyuma no bora la mo sika sogote wawe mo sika sogote e wa fenye ni islamia sariya ba jate ni bara be kena sariya kono ni nabiyuma ni cide unde ulude ka sogo ye wahawdi na bora ulula hada madon to ka sogo atese ka ke sariya chogo si kwambe bara kena ni sonja ko de dro u kana mo marasa vi ni sonja mani buandi ni na mani sigindi bo ko ni mo mi e setige bi ka jakabo me ka balma suru do be atumba ke ka sojo me alena na dese cho setaye waka sojo inda nasrala setaye ka continue ka dafa yali beseki ka jakada mawa wo amba fo folo hada made ka balma suru hakke bi ka minte jakai watu jali qurba haqqahu ala ko qur'ana kuna ko ye balma suru ka hakke duma mugo ka do ka balma suru hakke bi ka ikan na folo la ni sebi ye minte jakai ni e yere ya do ye mugo ye yurwali babbi ye seba biye ima sojo ka di balimama I balima suruma ima se ka sojo ka dama ni a yere ya yere dija ke ka so minjo a desera sera la sebe o dafa ye kan na folo jedela aka sojo ye ka dafa ye kan na folo jela o de kanyi balima suru ka hake abikan na folo la ni jakate bo na ya soro e fala manan ko hake min bi bolo e fana bake ka abeyi yere de madro se batiye e fana manan ko bake ka beyi yere de mani ka demba ya na sera jakka ko ni be jakka bo ka fo ibe nin ka so inda fa kan na folo jela ani at ewa yere ki kam makunya la wote se kanye na folo na to bo
bon ni jaka bo na desera de fantan de do seta ibe se ka jaka dama abe se ka yere deme chogomi basi tola parce que jaka dabora fantan de kama bon ko ni e bi ka jaka bo a y'a sɔrɔ ye nafolo dɔ bɔ k'a di mɔgɔ dɔ ma ka baara kɛ a kɔnɔ i b'o jati fɛ wa bon n'a y'a sɔrɔ i y'a d'a ma de pewu a tɛ kɔnte la e y'a d'a ma de pewu komi cadeau ka a dɛmɛ n'a ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o jaka b'ale de kan o jaka tɛ ka tuguni mais n'i y'a sɔrɔ e m'a d'a ma de juru de don i y'a d'a ma a ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye kɔfɛ a b'a sagi ma de i b'a jati k'u ka jaka bɔ n'i yɛrɛ y'a dɔn a bɛ min bolo don o don ni ko karasa ɲɛ nafolo min d'i ma ko i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ma ko serin t'a ma a sagi a se b'a ye a b'a sagi fana o bɛ kɛ min ka nafolo jɛ i b'a jaka bɔ san o san i b'a jati fɛ i b'a jaka bɔ a bɛ ale min fana bolo n'a bɛ baara kɛ n'a ye ni san yɛlɛmana la ni sa bɛ don a fana b'a jaka bɔ nafolo kelen parce que ale ta de don e ta de don a fila b'a jaka bɔ mais ni a y'a sɔrɔ a dira ma de kuda ye a jaka tɛ kan o jaka b'ale de kan bon ko hadisa dɔ nana ko ni maa min la salata li munfardi khalfa saf ko ni kelen jɔra safu kɔfɛ ka salli ko salli t'i ye ko hadisa in ka kɛnɛ wa hadisa in ka kɛnɛ mais dɔɔnikɛbaaw ye kuma fila fɔ nin yɔrɔ la أبي الشيخ عبد الله بن باز رحمه الله عن ابن القيم إعلام الموقعين عن الشيخ صالح فوزان ولو باكا تقول شيني مغون نانا كإكلين جورا صفا لك صلي تقول بلا صليتي هاري نيبي المامين نيما جو يورو سورو صفا لك فيو إما مغوري سورو نيني مين بصفوك هاري نيبا بلادي ني المامين جماعة nu ye salamu bila i kelen bi ka salli kɛ o bɛ saha mais ko ni kelen sallira safu kɔfɛ salli t'i ye cogo bɛɛ la olu bɛ nin kan ko parce que ko ciden ko a nana cɛ min na n'a kelen bɛ salli safu kɔfɛ ko ciden jɔra k'a makɔnɔ de ko tuma min ciden cɛ in ye salamu kɛ ko ciden ko a ma la salata li munfardi khalfa saf ko ciden ko salli tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min kelen jɔra safa kɔfɛ ka salli t'i ye ko ciden ma faranfasiya di ko a ma cɛ ɲininka yala e ma jɔyɔrɔ sɔrɔ safa de la wa e dɛsɛra de b'a mun dɔn ko ciden ma nin si ɲɛɲini ko a ko salli de ta ye dɔrɔn ko o la ko ni kelen jɔra safu kɔfɛ i sallira salli t'i ye nin ye kuma fɔlɔtigiw ye kuma filanatigiw olu ko hadisa in bɛ yen dɛ hadisa in sahalen don la salata li munfarri khalfa saf mais min ye Cheikhul Islam Ibn Taymiya ani Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani ani Cheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah nunu ko ni na safu i kelen jɔra safu kɔfɛ do yɔrɔ bɛ safu la fana do yɔrɔ bɛ safu la i ma don o la e kelen jɔra safu kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ fana mana ka fari kan a ka kɛ fula ye ka kɛ safu ye i sallira nin cogo la fo ka taa salli ba salli t'i ye tant que do yɔrɔ bɛ safu la e de ma jɔ safu kɔnɔ i kelen sallira salli t'i ye mais ni e nana y'a sɔrɔ misiri kɔnɔ safu bɛɛ de dafara i ma jɔyɔrɔ si de sɔrɔ safu kɔnɔ safu bɛɛ de dafara u ko i kelen ka jɔ i ka salli sahalen don i dɛsɛra de e nana de i ye fan bɛɛ lajɛ safu fan bɛɛ lajɛ e ma jɔyɔrɔ de sɔrɔ i ɲɛ tɛ mɔgɔ la fana min bɛ na ka safu kɛ ka fari kan e dɛsɛra de jɔyɔrɔ la ko i kelen ka jɔ safu kɔfɛ i ka salli jama nɔfɛ ko i ka salli ka kɛnɛ Cheikh Islam Ibn Taymiya bɛ nin de kan ani Muhammad Nasiruddin ani Ibn Usaymin ninnu fana y'u ka delila kɛ jumɛn ye ko Ala ko Kuranɛ kɔnɔ fattaqullaha masatatum ko Ala ko a ye sira Ala ɲɛ ka seko damayira ko ni e nana e dɛsɛra de sisan i seko kɛra nin de ye i y'o de kɛ i ka salli ka kɛnɛ ko Ala ko Kuranɛ kɔnɔ la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ko Ala tɛ nin karaba k'i bila fɛn na min ni i se t'a la donc ko i ka salli ka kɛnɛ
bon do fana ba fo ko ni nana ko ikateme ikata ijo alimami kinina a ube safa mimbe ewa enyefe ka kelen sama ka farika bon munun ko kelen ka salli ni desera de ka salli be keneya ika salli ka kene o ko kateme kana alimami kinina ko ote sunna ni e ko kateme kalem kana alimami kinina iba sorebe fo kofe ni e ko ka safu ci kana fo alimami kini kana joybe mo sugula na ya soro teme yote item ibe mo sugula kele afulana e nana kofe ma joyoro soro anko ta alimami kinina dowre nana e fana kofe anko ta alimami kinina allaba alimami fana be ke safa da falenya alimami fana ke be ke ata dama abeka safa kelen da falenya sunna fana alimami kelen de ka jo donc ko ola nin cinyali ubala donc an ta fo ikateme kana alimami kinina kele o minje ka mo sama hadisa min nana ko ni nana safu da fareka mo sama hadisa madafa hadisa amma saha Sheikh Albani ko hadisa sahalente hadisa la fulendero hadisa min ba fo ikam mo sama kana kofe hadisa la fulendo barak kena kele fulana o ko niye mo sama iye mo sama ka bo safu mina kata kabila ka sama kata kofe iya bo yoro fasamantila kabila kata yorola iya bo yoro mino o baraji kacha kateme ya sama kata yoro parce que safu be nyogo nye choko me baraju be nyogo nye choko de la kata kele fulana na ya soro mo do famu tala madina famu ni magara la dro adusukumbe paka bo akasallika iba wasu mo min madele o kosugula e magara la ko iba sama iba wasa sallila iba ka hakili bo akasallila ni nye chinyali doye samalila samali chinyali doye munye fana ni ale sama kabo yoromi ambesira ikana ta do hadisa kono ni kiden ko ni mo minye safati gala bitige parce que fule ka wode bo safala ka mo de do sama ambesira ikana yenni hadisa la ko kera jole sisa ha saba nani na ibe safa mumen bilalla magala parce que ale bora wo mina nunu be gere nyogona de munu fana be wulu be gere ibe safa da fale mbiralla magala deba la magala ibe safa da fale mbiralla magala donc nunu koso ite teme katal mami kinina ite mogo sama mais nima mogo de soroye de sera le doyoro de te safa la ijo safu ko fe ka salli be saha wo nebe kuma mi wa mfo mogo ye kala saha o yeninde buntemi abe ninde kan Sheikh Albani se Muhammad bin Salih Usaimi rahimahullah o yeninde giriya ka salli ka kenni ni de sera de bo ko ni muso tondo de muso groupe de ro yake groupe ye ubeto katabo groupe ubete kata do sorosola katabo bana bakatola katufo uye tondila okama ube uniformu ubadila okama Sheikh Sal Fawzani nyin karadina akum muso kanu yere bilanina ko aw be ka damana groupe na damana tonye ko abeto ka bo kata bo bana bagatola docteur la ninda ka baraye muso ka baraye munyala yo fawiye wa harna fi buyutikunna ayi sabata ka du kono aka dow lamo ko lamo chegonye aka dow chemo ni muso maw ayi wulu lamo sokona ko lamo chegonye aka che la do ka che de me aka dina la ka sokono demeli dafalena akoke ciden ko buyutu hunna khairu lahunna ko muso ka sokono na de kawshi makateme jiya europeka foni muso ko ni ko bena misiru ko ni la bena salli ciden ko la temeno ima alla masajid allah wala yakhrujuna tafilat ako alaka misiri alaka jomuso nu ko bena salli misiri la akanu bali wala de me nu be bo usuka nu sutura dafalen ka bokana kasajalan ku yerela ni muso ko ni ko ibena misiri la ibena salli deriso munun be misire bu la me basi tola yi far ko be sutura ma kasajalan ki yerela me muso fule ka to munun dilate ka je munun dilate an ka fara nyogon kan kata docteur soula ko ambeta bana baga bo bana baga tola sarfu salihu kam muso temene man nunun ka ayi sabata ka sokuna ka sembo nunda utebe
ay sabata ka so kono janko ko ka uniforme fana dilaw kama e o fana make ko re ala ka hatman de annuma أنا كوينا في أنا كمان آيات الكرسي على لكن أنا كان تنتين هم كوينا دم هم نلقن yang kebarna anga bambara mukwa anyame ko ni mo e dara fajiri wakati e sugura ko ibake ka ayatul kursi kala isi no to ko be chogodi nete sogo korofo sogo nto lakalenta korofo me ni nye herade ni mo ya yere ye sogo la ibake ka qur'ana kala we herade me akoro e munye ube mana min balante sogo korofo bo ko ni mo be sali ko ite nturu inu mashe duguma abe sali chinyawa bo a se sali chinya me adafale chide nyen nu aya konte tendela fo bede ka dugukolo soro me ni tenye dugukolo soro ni nu masoro ika baraji de ben nagasi me ate sali chinya parce que chide ko ala ya le nya maria ko aka suduru bi sufe wolon fulaka aye sufe wolon fulaka chide nye te aka te ka koria ke katanuma tenni nu aye wulu ke sufe kelenye o te kelenye ani tege fara fula ani kumbele fula ani ise ewa mbolonkonu sen fula bolonkonu ni wolon fula chide nko sudure ka ken nunu ka aye nu ni tenke te aye wulu ke kelenye de fo u fula bede ka dugukolo soro de ya dafalenye me ni tenya soro numa soro isalli baraji de ben nagasi me salli te tinya me ni tende ma shama pe wani numbe salli tinya na wala ni darurate wa alaikum salam comme matala mo be se ka salla sanfe wa bo ika salli dugukolo ka o de kanye kateme ka salli matlaka ni ujuratila daruratila isigi dugukolo de ka ijo dugukolo de ka ika salli o de kanye ni darurabe mo min ko ne la be se ka salli matlaka alaikum salam ni kele ko ni kelembe salli ka kabaru iba fo hakke de la yirebe mimme ni kelembe salli ka kabaru iba fo hakke la yirebe mimme bo ko ni ewa aya ko ni aw ba fe ka musodo fale musodo la korodo re e ka musodo ala te bilali fede parce que qur'ana aya be nyogon tawsiri parce que do yenni aya koroke ko ni musodo be e bolo ye muso wore ya diariye nimbi bolo be se ko bila ikan nim furu ni maddo salafu bolo salafu be qur'ana do katemanka ni maddo udu bolo salafu tumbe nintigila mo yere welede mo minna kam muso bila kacha ko ajawahu ko muso nenena na be muso nenene ku bila salafu bo o wele odela o bo la gosire de mo min kam muso bulo bila kacha o ye la goside katima jogo nyumantigi ka go barate mo dafale jogo nyumantigi ka barate bara muso bila e o ka aya infamu aywa bilali yere fule ala yere te bilali fe hadisa min koni nana ko abu gadul halalu ila Allah talaqu hadisa sahalente mibnu ismin ko ayayin wasara fa ina ajjamu talaqa fa inna Allah samiu alim ala ko ni dan tigira ko bi kam musobila ijanto yere la de akasoro bila kumbe de akasoro tonyalite de parce que ne alay meni masade mbe fembe do kankar madade fulen ni muso bila lay kankari de da ako ni dan tigra ko bi kam muso bila ako a cogo do de i kadu ne ala be kuma beme de ke wale be do ako ni nye kankari madade ni be muso bila donc aya en korode ko do kera eni kam muso do che cogo bela
bente se ka ke iba fe ka bila adagara ka bila muso bila ate ko fana ko ni muso kera chogo chogo ite se ka bila wote aye nana de ni muso kera chogo dola fana ala te bilali fede me ni bilali darura fana nana ibe bilali ke fentika iba bila ibe muso wereta muso do bi bulo ko do ba ina che den desera ka ke chogo bela fere be kera pour akato nyon fo ma se ka ke ala ko ni iba fe ka bila ka muso wereta bashita ka iba bila ka muso wereta ati ko me muso bila fana haramu e ko mo ta ke pew muso bila be ko me furade ni ewa abanana ne la iba ke na bana mani na ikana ke kuma la nyini yo ode na to ko mi ki bile ka so la ka tilunke ke ni muso ewa ni mo mi ma faratu ira la bayte mo ka de muso soro ni e donna ni muso bila de ko karasawa kani de muso dama de ni ni muso bila la de koy ebe muso soro subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ñeñin kalimin ke ko abe sunna mogo ahli sunnol jamaa ka aqida kono ni mogo min sara hari kafiriya de ka anta fo ka kerekereya ko karasa pasiga fara kafira ka be jahannaba kono sunna mogo te soma sunna mogo ko de ni mogo min sara kafiriya ka an siralen ba koro an jorolen ba koro an b'a fo kafiri bɛɛ bɛ don jahannaba kɔnɔ ni mɔgɔ mɔgɔ sara kafiriya kan i bɛ don jahannaba kɔnɔ sunna mɔgɔ b'a fɔ nin cogo la mais karasa kafiri de don a sara kafiriya kan bɛ jahannaba kɔnɔ tant que dalila ma sabati min ka jahannaba kɔnɔ dɔn ma sunna mɔgɔ t'o fɔ nin fana ka faamu sunna mɔgɔw tɛ mɔgɔ kɛrɛkɛrɛya ka seereya kɛ ye k'i bɛ arijanna kɔnɔ hari ni sara mumini i sara silamɛ ye u t'a fɔ ko i bɛ arijanna kɔnɔ fo delila sabatira ko minnu bɛ arijanna kɔnɔ delila ye mɔgɔ minnu kɛrɛkɛrɛ k'u bɛ arijanna kɔnɔ sunnamɔgɔw b'a fɔ k'olu bɛ arijanna kɔnɔ mais delila mana mɔgɔ mɔgɔ ka arijanna kɔnɔ dɔn ma k'a fɔ ko i bɛ arijanna kɔnɔ sunnamɔgɔw ni sara hari ye mumini ye silamɛ ye u b'a fɔ an bɛ hɛrɛ jiga ye an bɛ nɛɛma jiga ye an bɛ hɛrɛ jiga ye mais u tɛ dankaniya ka ko bɛ arijanna awa bo cogo kelen de la sunna mɔgɔw bolo ni mɔgɔ mɔgɔ sara kafiriya kan u b'a fɔ hadisaw nana ayaw nana la ko kafiri bɛɛ bɛ don jahannaba kɔnɔ mais karisa ye kafiri la sara kafiriya kan sunna mɔgɔw tɛ dankaniya ka ko i bɛ jahannaba mun na parce que mɔgɔ dɔ e ɲɛ kɔrɔ a sara kafiriya la e de ɲɛ kɔrɔ mais i b'a sɔrɔ a ni bɔtɔ ani ala cɛ a tubira dusukun kɔnɔ ani ala cɛ ala y'a tubu minɛ e t'a kalama o de y'a to sunnamɔgɔw ko i kana fɔ ko a bɛ jahannaba kɔnɔ i b'a fɔ ni mɔgɔ min sara kafira kan a bɛ jahannaba kɔnɔ ni mɔgɔ min sara kafira kan an jɔrɔlen b'a kɔrɔ lahara mais i kana dankana ko karisa sara kafiri dɔrɔn a sara kafira kan a bɛ jahannaba i kana fɔ parce que a ni bɔtɔ ani a tigi ala min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ i t'a dɔn a sera tigi ala ma cogo min lahara i t'a dɔn donc i kana dantigɛ kan bon a ko sunnamɔgɔw ka hakilina min filɛ nin ye ka aqida min filɛ nin ye ko ani hadisa bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ko hadisa min nana ko ciden ko cɛ dɔ ma ko ni tɛmɛna kafiri kaburu la i ka a fɔ a tigi ye i ka a tigi kibariya ko a bɛ jahannaba kɔnɔ o hadisa dɔɔnikɛbaw k'o ma sa a dɔɔnikɛbaw ko hadisa in tɛ hadisa sahalen ye hilloane bo hana ko yala folo ni yere bi ka terrain fere u be commission min fo ko abe di terrain fere la uma ko kseruma e yere sembe se kaye olawa bo nimbe sage kata jamanaw kallada uma ani fere le kala kallada na ya surabu kallada kono nimbe e ka terrain fere ni ya saratu ka ewa commission min be soro nyere sembala
n'o y'a sɔrɔ dɔɔnin b'u bolo o b'u ka laada kɔnɔ baasi t'a la mais n'a y'a sɔrɔ e min ka tere dɔn a bɛ laadaw kɔnɔ saratiw kɔnɔ e tɛ dɔ dɛ e yɛrɛ sen t'a la olu minnu b'a kɛ ka fɛɛrɛ olu de sen b'a la olu de bɛ commission in tilan n'a y'a sɔrɔ o de dɔɔnin de u bolo i sen t'a la e ta ye u y'u bila baara de la u k'u ka terrain fɛɛrɛ k'i ka wari d'i ma olu fana bɛ boli min kɛ commission ɲɛ olu ka sara de n'a y'a sɔrɔ a b'u ka laada kɔnɔ baasi t'a la i ka don a kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ a dɔɔnin tɛ commission kɔni yɛrɛ de minnu ye kurusi ni fɛn boli kɛ olu de t'a dɔn e ta yɛrɛ i ka warijɛ de kana d'i ma i ye hakɛ min f'u ye e sen tɛ ye a la donc commission bɛ di mɔgɔ ninnu de minnu ye boli ni terrain fɛɛrɛli kɛ nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye filanan ye ko o ko i ka tere di mɔgɔ ma masala e ka tere ni 2 millions don i b'a fɔ ne ka tere filɛ ne kɔni b'a fɛɛrɛ ne bɛ 2 millions de ɲini a la mais ni e ye min sɔrɔ a kan i kan b'o de ma ni fɛɛrɛ sugu min filɛ nin ye n delila k'a fɔ ko dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la ka minɛn di mɔgɔ ma ne ka prix ye nin ye ne ta ye nin ye mais ni yɛrɛ ye min sɔrɔ a kan o y'i ta ye n ko dɔnnibagaw dɔ ko qararu b'a la ko a tigi bɛ se ka kɛ a tɛ fɛn sɔrɔ a kan ale bɛ yaala ka kiliya ɲini e ye hakɛ min fɔ a tɛ foyi sɔrɔ a kan a bɛ se ka kɛ fana a bɛ dɔ sɔrɔ a kan mais a bɛ min sɔrɔ a kan a ka dɔgɔ a ma a ka dɔgɔ a ka boli n'a ka baara ma a bɛ se ka kɛ fana a bɛ se ka caman sɔrɔ a kan fɔ e yɛrɛ fana ɲɛ bɛ bɔ ale t'a nɔfɛ ko o la qararu b'a la ko a tɛ bɛn ko i k'i ka terrain d'a ma dɔrɔn karisa n ka terrain filɛ a fɛɛrɛ n'i y'a fɛɛrɛ a fɛɛrɛ la a bɛ bɛn a ka sara la ni terrain fɛɛrɛ la nin fana bɛ a ka sara fɔ ewa ne bɛ terrain fɛɛrɛ yɛrɛ mais n'a fɛɛrɛ la ne ka sara ye nin ye a bɛ bɛn o la n'i ka terrain fɛɛrɛ la i b'a sara mais n ko sɔsɔli b'a la Burusemi rahimahullah a ka kumaw dɔ bɛ yen a b'a fɔ nin a tɛ daga mais a ka kuma dɔ bɛ yen n sagira k'a ka kuma dɔ ye a labanna k'a yira ko nin sugu tant que e t'a dɔn ne ta ye nin de ni e ye min sɔrɔ a kan ko baasi t'a la Burusemi rahimahullah ale b'a fɔ nin cogo la ka kuma dɔ la a ko baasi t'a la ka minɛn di mɔgɔ ma ou bien i y'a fɔ cogo min k'i terrain d'a ma ne ta ye nin ye mais n'i yɛrɛ min sɔrɔ a kan o y'i ta ye a ko baasi t'a la bon ko ewa sigo an ko mɔgɔ kana dan tigɛ mɔgɔ ka